Awni yang ma bi mina shawarma tilman do de ke ni bara ni ke batene na ni be nunu fasugo de gila. Ama go be jo shawarma burula ne ni sani. O temanen kofe ama go be jo Philadelphia la ale mascarpone la maredo a kadiko jugun ni kosugo nunu na. Amba joshi anga burunu fantan nani bela jiralen konnana. O temanen kofe ame soro kana laje na soro la shebu de bi bolo walima sogo bude bi bolo ibena o ka sanfela la. Ne ta yin sogo bude nye sogo balabala ni no kosi no e marina di bingane yi ka kogo doni kala doron kofe nya bobo nyogona tanto ka yiran doni ina foka sute doni sogo kelen ko ala ame ordevru kunguru ni kala salati tomati avoka ani kongomburu fenfe min bi bolo sa ibe se ko bedadada ko na wasa ka jadoron ande nyina jaba ko de jabani doni ambu fifa sanfela la jaba kadala ko jugu na soro la ko ali pomme de terre bi bolo o yirani nyuma ibe se ko ka konna na denga bi ne kun peresele no ma ni ne bale gla doro ba soro de peresele de do ko chama ni getne na donc ne te yere bla pomme de terre yirana de o fana ko were de ni ma no an flow yi kuma do la anzali akabu ko fe na so la manji bi bolo ba da manji konna na ka manji zika kanga ko mi manji da on bolo folo amanta da poli konna na wasa aka ke croustillant na kalera doro ayere ba ya bisinga nywa minute ndo ina fo ya ijala chuga mina o kofe ame soro kana ambeleki papier la papier be fanga kana chugo di neni mano papier be fanga kana chugo di de ndo donde ayo fo yego mandere la publicité te nga Philadelphia en kadi tro ni buru ni nunun konnana au bismillah.